وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسكناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمر ننكس في كلك فلا تاكلون وما علمناه الشعر ولا ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لتنذر من كان حيا ويهلك القول على الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين أجمعين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده كتابا ولم يجعله عوجا. الحمد لله الذي أحيينا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الحمد لله الذي أنزل سكينة في قلوب المؤمنين. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في خلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين. بدء الإسلام أمبي الله سبحانه وتعالى فوق على بركة الله تعالى ولن يمدون على ميسونك بيرا أنا وكفي أمان سنسني دلفة ولا سهر ماي الله سبحانه وتعالى ميا يردك دفن بلا جلندا الله تعالى ميا سانغلو دك دغكلو دا وما بينهما أن فهم مولي نوجه وبلا جلد دبغاي على ميا مانغا كو سنسني على توغاي الله تعالى ميا دا على ميا مانفا ala mi metla kan kunu kan fese femina ya ke jien kono ya ala mi mena tan nyini ngawla amanga ko damna no masaba allah subhanahu wa ta'ala toy allah ta'ala mi aramadun da ka jinaw da ka foma da fo kama fa kan allah subhanahu wa ta'ala bato aman zinzino masaba allah subhanahu wa ta'ala toy arrahmani bi jien hina la bolen tigie arrahim mi alkiyama hina kerangara len tigie ka jien hina labo ka di danfen bela jalema mamunu sona ka da ala la wali munu bana ala la mamunu sona ka allah subhanahu wa ta'ala do ka bato ani munu ye ala do ka banga ala bato ala mi sona ka jien hina labo ka doma ka yere to da ko arrahman aman sinzini arrahman masa to kay o ko fe rahim mun nama ko fosa o de alkiyama jondo hina mi na ya kerangere khasatan lil muttaqina kabla mawnya mamunu sirana allah subhanahu wa ta'ala nye allazina yu'minuna bil ghaibi mamunu sona ka lemani ani allah subhanahu wa ta'ala ka kodon munu be dogola na donite aramadewna mamunu sona ka lemani ala la kadda ala ka melekewla kadda ka cidewna kadda ka nabinyumawna katla kadda alkiyama jondona o kofe kadda allah subhanahu wa ta'ala ka latigala anyuma ana juguma o ba yira ko bela jene sigelen no femme kan o de sababu ye amma nyine ala fa ya rabbi sababu nyuma ala ko lo kunshama ala kan kishi sababu juguma salli ala rasul o kofe amba dele ala fe aka soli danfew la madika no ye ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ala kira min cira kana ka hine danfen bela jeleye o de wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin ako ala kira mi ci foy kama fi kana ke hine danfen bela jeleye alamina min be foy ka do ka fo danfen bela jeleye me soro o kono ka damine aramadewna kata se jinewma hatta al malaika meleko bela jeleye ba kono kata se daba to ma fe mununi ayratu ya nyana amma nyine ala fe ala kan nafani ala kira horomay salli ala mustafa o tamalen ko fe juma tamale nkun kuma na fe mi kan o kun ye sabali de bari ay chama fo anya misaliya ta mami kan o kera masa solomanay imana se soro chogo chogo ka sabali nya misaliya fitini fo ale ka juma tamale o bi ambe fe ka kuma fe juma kan
o de ye limaniya ye. Limaniya min ni Ala b'a di jɔn ma k'a bila jɔn dusukun na, limaniya min ni Ala bɛ jɔn kanu n'a ye ni k'a d'i ma. Bari anw sigilen filɛ misiri kɔnɔ ko Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ, nka nin waati la sisan maa dɔw bɛ sifinsow la k'olu mago tɛ Alako la, maa dɔw bɛ sifinsow la olu dan tɛ Alako la, maa dɔw bɛ sifinso la nin waati in na sa i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ k'u ja, mais Ala ye anw kɔ ka bɔ o ma. Ala de ye limaniya don an dusukun na. O kama n bɛ fɛ ka kuma limaniya kan. N'i ye karamɔgɔ jɔ bi karamɔgɔ 100 o 100 k'a ka limaniya f'i ye, maa min bɛ se k'i bɔ fili la limaniya kɔnɔ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 kan. A tɔ 90 bɛɛ bɛ kuma k'a fɔ dɔrɔn da Ala la dɛ, da limaniya la, i ka da silamɛya la, i ka da mɛlɛkɛw la dɛ, i ka da nin na, i ka da nin na. Maa yɛrɛ bɛ mun kɛ sa, mun kama Ala ka se k'i ka limaniya ji di? An m'o misaliya ta ni Ala subhanahu wa ta'ala ka nabi ɲumanba dɔ ye, n'o ye nabiyulahi Ayuba alayhi salam. Nabila Ayuba, Ala subhanahu wa ta'ala ye nabila Ayuba la jarabi ni bana ye. Bana min ni farikolo toli, a farikolo de tolilen don a kan. Bana in ti kɛnɛya, awa Ayuba dan bɛ bana bolo. Ayuba dalen don bana bolo, mais i k'a dɔn k'a fɔ bana in ɲɛ Ala kun ye Ayuba sɔn ka se d'a ma, ka nafolo d'a ma, kamalen cɛ ɲuman kun don. N'i y'a ye fiyewu i bɛ segin k'a filɛ. Ala kun ye nabila Ayuba da k'a kɛ ten, nka Ala tilala ka n'a lajarabi ni bana ye tuguni. O y'a sɔrɔ muso dɔ bɛ Ayuba bolo sa, muso in kun cɛ ka ɲi Ala ka danni kɔnɔ, o kun ye cɛɲa dan ye. Nka Ala nana bana se a ka nabi ɲuman in ma, n'o ye nabila Ayuba. Tuma min na ni Ayuba banana sa, muso tun bɛ Ayuba ladon. Ala nana dɛsɛ bi u ka fɛn o fɛn b'u bolo faamafɛn na, a bɛɛ lajɛlen feerela k'a don banako in na, bana ma ɲa. O si ma se ka fɛn ɲa a la, ka n'u boloba k'u boloba fo k'u kɛ fantan tɛgɛjɛw ye, k'a kɛ sa u bɛ yala de ka maaw deli. Muso bɛ a bɛ Ayuba ta, n'a taara se dugu dɔ dakan na, a bɛ yɔrɔ dɔ lajɛ, a bɛ Ayuba da yen, a bɛ jigin dugu in kɔnɔ ka taa delili kɛ, a bɛ finiko saralaw kɛ, a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ sa ka se ka balo ɲini ka na d'a cɛ dalen ma, cɛ banabaatɔ. O kama muso hɔrɔnw bɛ yen, muso dɔw bɛ yen ni cɛ y'a ta, hali n'a y'a sɔrɔ se bɛ cɛ ye, ni cɛ ka se banna a tɛ cɛ janfa, nka o ka dɔgɔ bi dɛ, o ka dɔgɔ bi. O kama musow bɛ kule la i ko waati min, i ɲɛ jɔ Ala la o don. Bari u bɛ ka kule e la, mais e tɛ o, fɛn dɔ b'i bolo u mago b'o de la. U tɛmɛna cɛ caman na ka se e ma, o cɛ caman bɛ ni cɛya cɛ, nka u ɲɛ bɛ fɛn dɔ de l'i bolo. N'i y'i hakili to i yɛrɛ la o la sa, ni Ala nana dɛsɛ bi ka waati min, i bɛ s'i ka kow kɛcogo la. O kama an ka fɔlɔ dɔnnibaw bɛnn'a kan de k'a fɔ ko denmisɛn tun tɛ muso ɲini fɔlɔ. O ye kelen, maa fɛntigilama o t'i muso furu waati ye. N'i donna musoko la o waati, i bolo bɛ k'i nkalon ye. O kama Ayuba muso a tun bɛ taa finiko saralaw kɛ, a tun bɛ baaradenya kɛ ka balo ɲini ka na banabaatɔ in dalen balo. Don dɔ sa a nana Ayuba ɲininka k'a fɔ e dun ye Ala ka nabi ɲuman ye, munna i ti Ala wele Ala ka se ka bana in bɔ i la? Sinon i farikolo bɛ ka toli dɛ. O y'a sɔrɔ a fariw tolila sa, tɛgɛw ni senw bɛɛ banna, k'a tɔ to a murukutu dalen ye ten. A ko muso ma, a ko ale bɛ maloya ka Ala wele. Bari ale de ye Ala wele, Ala ka se di ale ma. Ale ye Ala wele fɛn o fɛn la, se ni hɛrɛ la, Ala y'o k'ale ye. A ka ɲɛnamaya in kɔnɔ yan'a ka se bana in ma. Waati min na Ala nana lajarabi bi ale kan, a ko maloya b'ale la ka Ala subhanahu wa ta'ala wele. K'a fɔ Ala ka ni bana in bɔ ale la, a ko maloya b'ale la. Nin ye Ala ka kira de kumakan ye. Fɛn jumɛn bɛ nin lase jɔn ma? Dakuruɲɛ surunya la, an mako bɛ fɛn min na o ye limaniya in de ye. Ayuba ye san joli kɛ bana in na? Wallahi ni limaniya tɛ, sara ye kan dɔ fɔ dɛ. Wa i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ nin bana in na, a bɛ ka Ala bato. A bɛ nin bana in na, ni Ala bato waati sera, a b'a ka Ala bato kɛ. Nka don dɔ de sa, tumu 2 o tun bɛ Ayuba la. Tumu 2 in taamala sa k'u kunda Ayuba sɔn kan. U y'u ɲɛsin sɔn ma waati min u bɛna don sɔn na sa. O yɔrɔ la Ayuba ko Ala, a ye Ala wele. A ko Ala ni ne sara nin cogo la ta, a ko Ala a ma nɔgɔ dɛ, i ka diinɛ la n ma se ka baara ɲɛnama k'a la dɛ. A ka dakuruɲɛ kelen kama o y'a sɔrɔ muso taara balo ɲini na. Yani muso ka na, Ala ye Ayuba kɛnɛya pewu k'a ban pewu. Ka Ayuba kɛnɛya k'a kɛ kamalenni ye k'a segin a nɔ la. A kɛnɛyalen, Ayuba yɛrɛla ka t'i sigi yiri dɔ la. Muso nana fan bɛɛ lajɛ, ale ɲɛ tɛ cɛ la dɛ. A dun ɲɛ bɛ kamalenni dɔ sigilen na yiri sanfɛ. A taara gɛrɛ o la, a ko banabaatɔ dɔ dalen kun bɛ yan, yala i m'a ye wa? A ko banabaatɔ in, a ko ne m'a ye. A k'i ma banabaatɔ in ye? A ko ayi. A ko b'a yira dɔ ye ne cɛ ta dɛ.
muso yake kasi ka ye muso wele kana ako kana kasi ako ni ye banabaatɔ in yira ila yala i bɛ da la wa muso ko ni y'a ye dɔrɔn ko n b'a dɔn ako i ni banabaatɔ in de filɛ kuma la nin ye muso y'a ta sen na ka jigin a ɲɛ na a tun bɛ taamasiyɛn dɔ dɔn a cɛ la a y'o ye o yɔrɔ bɛɛ a y'i turu a kan a ye barika da ala ye o yɔrɔ la o kama limaniya bɛɛ lajɛlen kɔfɛla o ye hɛrɛ de nka limaniya ma nɔgɔ dɛ ala k'an sɔn limaniya la limaniya ye minɛn dɔ de a ti fa limaniya ye minɛn dɔ de a ti fa wa minɛn dayɛlɛlen don mumini kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye k'a bila waati bɛɛ ko ko mana na i b'a k'a kɔnɔ ko ko mana na i b'a k'a kɔnɔ a ti fa dɛ limaniya de b'a to mumini cɛ maaw bɛna bi i ka maa kan k'a fa a b'a ta ka taa sutura ko n y'a to ala ma a caman yɛrɛ bɛ a b'a sɔrɔ se b'i ye i bɛ se ka wuli k'a kɛlɛ kɛ i bɛ se ka wuli a tigi nin ka bɔ bari kuranɛ y'o de fɔ ɛ nafsu bi nafsi ɛ yadu bi yadi o ye jumɛn ye n'i ye maa dɔ bolo tigɛ o sara ye e yɛrɛ de bɛ minɛ k'i bolo tigɛ n'i ye maa dɔ fa mutaamidan i yɛrɛ bɛ minɛ k'i fa hali sini silamɛ jamana dɔw bɛ yen ni sariya bɛ ka boli ye o b'a yira k'a fɔ k'o bɛɛ lajɛlen ye o bɛɛ lajɛlen dimi ta la k'i sɛgɛrɛ nka k'a to ala subhanahu wa taala ma fɛn kelen pe min bɛ se ka kɛ o ye limaniya de ye an bɔra o ginda dɔ la sisan an fa n'an karamɔgɔ Sheku Amadu Sidibe Banigo Amadu ala ka hinɛ a la k'a dayɔrɔ suma ale kɔ don cogo an na ni limaniya tɛ jɔn jɔ la i tɛ se k'a ku mais ala subhanahu wa taala ye fɛn min da k'a bila muminu na n'o ye limaniya ye ni ala ye maa o maa sɔn a la i bɛ ala fo ka ala barikada nka ala kira y'an ladi sa k'a fɔ la yu'minu ahadukum a ko aw dɔ la kelen tɛ se ka limaniya k'a dafa pewu f'a k'a sɔrɔ i ka fɛn dɔ kanu ni i balimakɛ ye i ka fɛn dɔ kanu ni i sigiɲɔgɔnkɛ ye fɛn min n'i b'a kanu n'i yɛrɛkun ye yɔrɔ maa ti bɔnɛ kani n'i yɛrɛ ye dɛ fɛn o fɛn n'i b'a kanu n'i yɛrɛ ye a ka ca ala fɛ a bɛɛ ye hɛrɛ de ye ɔ k'i ka limaniya t'i dafa o i bɛ ka wari min ɲini dɛ wali i bɛ ka alijinɛ min ɲini k'a kanu n'i yɛrɛkun ye dɛ ko f'i k'o kanu n'i balimakɛ de ye fɔlɔ ka sɔrɔ k'a sin yɛrɛ ma o kama maa ɲumanw bɛ dugawu kɛ cogo di u b'a fɔ n'u bɛ dugawu kɛ u b'a fɔ ala k'an kɛ tan ala ka nin k'an ɲɛ a t'a fɔ fiyewu k'ale kelen wa a y'o jate minɛ n'a y'a ye maa o maa la walijuya taamasere don walijuw kɔnɔ jɛlen de bɛ yaala n'i ma walijuya dɔn walijuya taamasere dɔ ye jumɛn ye n'i ye maa min ye waati bɛɛ a tigi tɛ bɔ seliji la fiyewu a don o don ɲɛgɛn na n'a bɔra dɔrɔn a bɛ seliji ta i man'o ye maa o maa la o ye waliju de ye bari o b'a yira o tigi ka limaniya sera yɔrɔ dɔ la maa tɔw ma se yen fɔlɔ dɛ o ye walijuya taamasere dɔ ye maa ɲumanya cogo ka ca nka o y'a dɔ ye ɔ n'i ye maa min ye sa hɛrɛ min mana na a sigilen sɔrɔ yen maa minnu b'a kɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ a b'a kanu a n'olu ka jɛ a la yɔrɔ bɛɛ wari hɛrɛko kuma dɔ mana fɔ a bɛ sin k'a fɔ ten ala ka nin nɔgɔya ne ni aw bɛɛ ye n'i y'o ye maa o maa la o taamasiyɛn o kɔlɔsi o tigi ye waliju de ye wa a ka ca ala fɛ a mɔgɔ caman bɛ yen n'a ye dugawu min kɛ o bɛ jaabi nka bi bi in na ni taamasiyɛn ninnu tununa na ko tɔ nana to fɛn jumɛn ye silamɛya tɔgɔ de bɛ silamɛya la bi mais a baara o tɛ ka se ka kɛ ni n ko a baara tɛ ka se ka kɛ ala ye kuranɛ jigi k'a d'an ma suran joli suran 100 ani suran 14 yala e banna o bɛɛ walawalali la wa jango ka se maa wɛrɛ fɛsɛfɛsɛli ma yala e banna o walawalali la ka taa don maa wɛrɛ ka ko la o kama an ka silamɛya diinɛ in ka gɛlɛn kosɛbɛ or que ala kira ye diinɛ in nɔgɔya an ye cogo min na ala kira sɔnna ka ala subhanahu wa taala wele ala ka se ka diinɛ in nɔgɔya anw ye cogo min sinon diinɛ in tun ka gɛlɛn ni nin bɛɛ ye nabi ɲumanw caman tɛmɛna ala ka kiraw caman tɛmɛna o dɔ ye jumɛn nabila musa tile la ni nɔgɔ dɔ tun y'i ka fini sɔrɔ k'a fɔ i ka taa ko k'i seli n'a o tɛ dɛ i tun b'a yɔrɔ tigɛ de n'i m'a yɔrɔ tigɛ n'i taara seli n'a ye ala mago t'i ka bato la nka ala y'o bin ka bɔ ala kira mantonw kan pewu i bɛ taa don fini na awa fɛn dɔ la sisan i bɛ taa don wɛrɛ kɔnɔ wali i bɛ taa don dingɛ dɔ kɔnɔ i ka fini bɛɛ bɛ kɛ bɔgɔ ye i bɛ se so dɔrɔn i b'a bɔ ka n'a bila u b'a ko k'a jɛ sini i b'a ta k'a don i b'i ka seli kɛ n'a ye cɛ o foyi t'a la o fasamantiya bɔla ala subhanahu wa taala yɔrɔ k'a di ala kira ma ko nin di mantonw ma manto dɔw tɛmɛna yan n'a ye kojugu kɛ ni ala subhanahu wa taala kun dimina o kɔrɔ pour que ala ka yafa a tun bɛ juru de ta
minnu y'a kojugu kɛ olu tun bɛ juru de ta ka taa yɛlɛ kulu la ka t'u yɛrɛ dulon yiri la k'u yɛrɛ fa. N'o kun kɛra Ala tun b'a bɔnɛ bin ka bɔ tɔw kan, a tun bɛ sɔrɔ ka na ni hɛrɛ ye. Nka Ala ye anw kisi ka bɔ nin bɛɛ ma. Min ka surun an na ka tɛmɛ a bɛɛ kan, Alakira ni a ka sahabaw u ka fɔ la, Allah kalela k'a fɔ u ye jadi caman kɛ ka se ka diinɛ in kumabɔ. Maa caman doli tola diinɛ in na mun kama a ka se ka kolonkolon ka se anw ma ka taa se diɲɛ wuli ma. O joli bɔ ni fɛn minnu filɛ nin ye anw tile la bi o bɛɛ wulila ka bɔ an kan. Jihadu jumɛn bɛ yen sisan? Jihadu li nafsi. K'i k'i yɛrɛkun kɛlɛ, jihadu min ni m'i yɛrɛkun kɛlɛ ka bɔ fɛn jumɛn bolo? Ka bɔ sitanɛ bolo a n'a ka adawaatu, ka bɔ sitanɛ bolo a n'a ka labɛnfɛnw. Jihadu tɔ tora o de ye silamɛya diinɛ yɛrɛ kɔnɔ an bolo. O de ye diinɛ in nɔgɔya. Nka diinɛ in gɛlɛya yɔrɔ ye fɛn jumɛn ye sa? Silamɛ minnu ni anw yɛrɛ dama dalen don ɲɔgɔn na, silamɛ minnu ni anw ko k'an bɛɛ ye fa kelen ba kelen, silamɛ minnu ni Ala ye a yira anw na wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraku. Allah subhanahu wa ta'ala min ye o fɔ anw ye, ni anw dɛsɛlen don ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ, n'anw dɛsɛlen don ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ, o de ye silamɛya in gɛlɛya yɔrɔ ye dɛ. Bari maa kelen o kelen k'i kɛra diinɛ ɲɛfɔla ye awa dugukolo fan dɔ la, i ka da la k'a fɔ alikiyama jɔn don, Ala bɛ t'i jɔ k'i fɛsɛfɛsɛ. Wa Ala ko diɲɛ bɛɛ la maa sɔn hɛrɛma ye jɔn ye? Maa min ye Allah subhanahu wa ta'ala kumakan in kala k'a dɔn, ka tila ka kɛ sabu ye ka maa wɛrɛ bɔ dibi la, ka kɛ sabu ye ka maa wɛrɛ bɔ fili la. Nka anw ka bi karamɔgɔw caman bɛ yen, olu taala kalan kɛ ka taa diplôme baw sɔrɔ, ka dɔdura baw sɔrɔ, mais u bɛ ka na maaw bila fili sira kan dɛ. Allah subhanahu wa ta'ala y'an yamaru cogo min, u tɛ ka baara in kɛ n'o ye dɛ. Maa dun tɛ Ala sɔrɔ ni min tile. N'i y'a mɛn ko limaniya, o karamɔgɔ sugu ninnu ka limaniya ma dafa dɛ. Bari Ala ye an yamaruya ni fɛn jumɛn ye? A ko wal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. A ko a ye maaw yamaruya ka taa ɲuman ma, a y'u kɔn ka bɔ jugumanw na. Nka bi n'i y'a filɛ, maaw bɛ ka yamaruya ka taa jugumanw de la, u bɛ ka kɔn ka bɔ ɲuman na. Bari Ala ko gɛrɛgɛrɛ ye jumɛn ye? O de la n y'a f'i ɲɛna ka tɛmɛ politiki tɛ diinɛ la. I mana diinɛ fan o fan ye ko politiki b'a la, ka t'aw sigi jama kelen kan ko aw lajɛlen don k'aw bɛna diinɛ ko dɔ de kɛ, nka bɛɛ sigilen bɛ ka ɲɔgɔn mélanger n'a ɲɛ ye, o tɛ silamɛya diinɛ ye. Politiki tɛ diinɛ la dɛ. Alakira ka diinɛ min n'a nana di anw ma, Allah subhanahu wa ta'ala ka bɔ Ala yɔrɔ, i ka dɔn k'a fɔ diinɛ jɛlen de don, wa kɔnɔjɛlenya diinɛ de don. A ye ɲɔgɔn bilasira dɔrɔn a ka ɲɔgɔn bɔ fili la. Silamɛya yɛrɛ jɔlen don fɛn jumɛn kan? O ye Ala ɲɛ siranɲɛ de. Maa tɛ siran Ala ɲɛ f'a ka siri jogo ka ɲi. Maa min jogo ka ɲi o de bɛ se ka siran Ala ɲɛ. Nka maa min jogo man ɲi i tɛ se ka siran Ala ɲɛ o. Bari n'i bɛ siran Ala ɲɛ, jogo jugu min b'i la i b'o bɔ. N'i bɛ siran Ala ɲɛ, i sirannen kɔfɛ Ala ɲɛ i tun bɛ ka ko minnu kɛ kojugu la i b'a dabila. Silamɛya ka nɔgɔn n'o yɔrɔ ninnu de ye. Mais silamɛya gɛlɛya yɔrɔ ye yɔrɔ jumɛn ye? An yɛrɛ dan bɛ maa minnu na n'an bɛ taa seli u kɔfɛ, an dan bɛ maa minnu na k'u kɛ an ka ɲɛmaaw ye, n'olu ma tile dɔrɔn baara in bɛ tiɲɛ. Wa diinɛ in ɲɛfɔli an fɛ yan Mali kɔnɔ, maa bɛɛ man k'a ɲɛfɔ dɛ. Maa bɛɛ man kan ni diinɛ ɲɛfɔli ye. Bari diinɛ kuma cayara. Diinɛw caman filɛ k'a daminɛ kerecɛn, an balima kerecɛnw, ka taa se minnu bɛ boli sɔn, ka taa se diinɛ wɛrɛ mɔgɔ ma. E delila k'a mɔgɔ fila bɔtɔ ye ka ɲɔgɔn kiritigɛ wa? K'u bɛɛ bɛ diinɛ kelen na. Nka i b'o ye anw ka diinɛ in de la. I bɛ silamɛ dɔ de fanɛnikan mɛn silamɛ dɔ la yan fɛ. I bɛ silamɛ dɔ banɛnikan mɛn silamɛ dɔ de la yan fɛ. U bɛ bɔ ka ɲɔgɔn jaabi. Diinɛ wɛrɛ maaw b'u sigi ka yɛlɛ an ka silamɛya la. A k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ waati dɔ sera. Silamɛw, a y'a lajɛ. A y'a lajɛ a ka bɛn kelen ma. A ka segin Allah subhanahu wa ta'ala ka kumakan in ma. Ala ye juruba min fɔ k'an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na. O kɔfɛ suratul hujurati kɔnɔ ka tila k'a fɔ innamal mu'minina ikhwa faslihu bayna aqwaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. A ko silamɛw aw bɛɛ lajɛlen ye fa kelen ba kelen de ye mu'miniw. A ko a ye ɲani kɛ ani ɲɔgɔn cɛ. E karisa ka lojura dɔ mɛn o. Yani e ka bɔ k'i sigi réseau sanfɛ, yala e wulila k'a ɲini yan? Walima a bɛ silamɛya min fɔ da la nkalon de don wa? N'i ye maa dɔ tɔgɔ jugu mɛn a kɔ kan, yala i tɛ se ka wuli k'a ɲini? Ne bɔra k'i sigi réseau sanfɛ dɔrɔn i kɛra jasusu ye. Alakira dun, Allah subhanahu wa ta'ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ wala tajassasu. A ko a kana ɲɔgɔn sɔgɔbɛ fiyewu. N'i y'a dɔn i tɛ se ka tiɲɛ fɔ maa ye k'a wele k'a ladi,
ka bɔ k'a wele bi réseau sanfɛ i y'a wele bɛɛ de ɲɛna wa i ye silamɛya de lebu i ma da ale tigi dɔrɔn ma i ma da i dɔrɔn ma i y'a kɛ silamɛw bɛɛ de la wa alikiyama jɔn don i k'a dɔn k'a fɔ sara min b'o tigi ɲɛ sa o ye jahanɛmɛ de ye a tigi ka seli t'a kisi a ka sun t'a kisi ka bɔ dɔrɔn se bɛ ɲɛ dabara bɛ na ka wuli ten dɔrɔn ka t'i sigi réseau sanfɛ ka maa dɔ buruja k'i sigi ten n'i y'an ka kutubaw lajɛ bilahi i bɛ ba silamɛya ye ala ko ye tiɲɛ diinɛ de wa tiɲɛ de kan ka yira maaw la a kana maaw fili fiyewu a kana maaw bila ka taa fili sira kan n'i y'a dɔn k'i tɛ se ka tiɲɛ fɔ maaw ye o i da di n'i y'a dɔn i tɛ se ka maaw kanda a to kandabaw bolo ka maaw kanda o kama ala yɛrɛ y'an yamaruya n'o ye k'a fɔ maa minnu kɛra diinɛ ɲɛmaaw ye a ye tugu u kɔ o kama silamɛya diinɛ in a ɲɛfɔbaga ti bɛɛ ye bɛɛ lajɛlen man ka bila k'i da don silamɛya diinɛ in kumanko la bari maa dɔw taara kalan diplôme b'u bolo diplôme baw b'u bolo nka minnu ma kalan olu bɛ se ka maaw bɔ diinɛ la ka tɛmɛ u kan a dɔw bɛ san 10 kɛ u tɛ se ka maa kelen tubi ka don diinɛ la u bɛ maaw gɛn de yanni u ka maaw wele k'a fɔ a ye na diinɛ ma u bɛ maaw gɛn ka bɔ diinɛ la de ɔ lahara jɔn don alakira min dara anw na k'a fɔ aw ye diinɛ ɲɛmaaw ye k'a fɔ alikiyama jɔn don alakira bɛna taa waso n'a mantonw ye yala a bɛna taa waso ni jɔn ye n'i ye bɛɛ gɛn alakira bɛna waso ni jɔn ye an filɛ a kɔlɔlɔ kɔnɔ dɛ diinɛ wɛrɛ maaw de filɛ ka tulonkɛ kan na ni kuma in fɔra a mɛnna ala subhanahu wa taala kumakan sanuman min jigila ka bɔ sanfɛ ka na di alakira ma bi diinɛ wɛrɛ maaw de bɛ k'o ta k'a kɛ tulonkɛfɛn ye mais a bɔra an yɛrɛw la dɛ n'an kun bɛnna ka kɔn bi ɲɛ bilahi fɛn min bɛ ka kɛ a ti kɛ nka anw ka ɲɔgɔn sɛminɛ ɲɔgɔn bolo bila o de kama kuranɛ bɛ ka kɛ tulonkɛfɛn ye ala subhanahu wa taala dun ko a ko tumana min na ala subhanahu wa taala ka fɛn jɛlenw nana di aw ma wali ala subhanahu wa taala kumakanw n'a y'aw sigi ka kafiru filɛ u bɛ ka tulonkɛ k'a la a ko n'a kɔlɔlɔ bɛ wuli diɲɛ don o don n b'a fɔlɔ aw dɔnnibaaw la o ye ala subhanahu wa taala yɛrɛ ka kumakan ye wa dɔnnibaa sɛbɛ bɛɛ bɛ nin dɔn o kama dɔnnibaa sɛbɛ si m'i da de ko in kan nka maa minnu t'a dɔn olu b'u sigi k'u da de sinon ala kumakan a ka sanu ko dɔw ma ala yɛrɛ y'o fɔ kuranɛ kalanbagaw ye a ko la yamassahu illa al-mutahharun a ko maa si tɛ maga kuranɛ in na hali kana maga la hali fitinin f'a k'a sɔrɔ i ka sanu nka maa min yɛrɛ tɛ silamɛya la dun a tɛ seli kɛcogo dɔn a tɛ sanuya kɛcogo dɔn n'a fɔra olu ka taa ala subhanahu wa taala kumakan minɛ k'u jɔ n'a ye komi diinɛ ɲɛmaaw kumana an tɛna bɛrɛ fɔ bari an b'olu de kɔ nka u k'a lajɛ halisa nin ko ninnu ka latɔn mais a tɛ latɔn fɔ komaw ka bɛn dɛ wa komɔgɔw ka bɛn o bi sɔrɔ ɲɛmɔgɔw ka bɛn de fɛ wala k'a fɔ ɲɛmɔgɔw bɛnnen don ka taa ɲɔgɔn ye événement kan k'aw bari ɲɔgɔn na o ti bɛn ye dɛ ɲɛmɔgɔw bɛnnen don a bɛ dɔn komɔgɔw kɛcogo de la aw mana ye awa réseaux sociaux sanfɛ aw b'aw bari ɲɔgɔn na k'a yira bɛɛ la ko aw bɛ ɲɔgɔn fɛ mais aw komɔgɔw tɛ ka se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o tuma aw ka ɲɛmɔgɔya ye nafa jumɛn ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ka nin yɔrɔw lajɛ n'i y'a mɛn ko ala ko a bɛ taa ni tiɲɛ de ye wa ala ko tilelen don farafarali t'a la musalaka t'a la ala ko je tiɲɛ gɛrɛgɛrɛ de ye ala subhanahu wa taala yɛrɛ o ko ten a ko bɛɛ lajɛlen kunnagoyalen don diɲɛ kɔnɔ yan wa bɛɛ lajɛlen halakila illa allazina amanu fo n'a kɛra maa ye maa min lemaniyala a ma dan lemaniya ma dɛ wa amilu soliha a tilala ka baara ɲumanw kɛ o kɔfɛ wa tawassaw bil haqq u tilala ka ɲɔgɔn bilasira ni tiɲɛ ye wa tawassaw bis sabri u tilala ka ɲɔgɔn bilasira ni sabali ye ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka tila ka sabali yira ɲɔgɔn na ala k'olu de kunna ka di lahara jɔn don o b'a yira silamɛya tɛ se ka dafa i la fiyewu ka tiɲɛ ye k'i da de a kan e tɛ silamɛ ɲuman ye ko ka na i ma fana ka dɛsɛ ka sabali e ka silamɛya ma dafa ala ka silamɛya ɲuman yira an na juma caman bɛ ala bolo ala k'o d'a ma ala k'an sago d'a ma an ka taabaw ala ka hinɛ u la ala k'u dayɔrɔ suma u y'an kɔ kiti min na ala k'a nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta don kɔnɔ ala kira bonya kama sɔli ala rasulu ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تولي لله رب العزة جميعا لا إله إلا هو إله المشير سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى الصلاة